Oath Keepers milisi sigibaga ye jɔrɔnako dɔ ta fɔɔ ka se a laban ma. Ne ye politiki kasoden ye, ne ka kojugu kɛlen ye k'an ka kɛlɛ minnu be an ka jamana tiɲɛ. A ko ten yan'a ka miiri a ka kumasen na. Fanga kiritigɛla Amit Meta y'a bila a nɔ na ni kɔnɔnafili ye. I tɛ politiki kasoden ye, Monsieur Rod a ko ten. I be yan baw kiritigɛlaw 12 y'i jalaki murutili la. Kirimisi bɛɛ la gɛlɛman Amerikɛn be se ka kojugu minnu kɛ o dɔ la kelen. Ni ɲɛma nin n'o ye a jira ko a ye baara boloda fanga kama, o be se ka san 20 kɛ kaso la. Nga jalakilikɛlaw tun ye san 25 ɲini Stewart Road fɛ k'u jigi da minɛn dɔw kan min b'a to ka jalaki kɔrɔta walew la minnu bɛ kɛ jatigɛ walew cogo la. K'a sɔrɔ kiritigɛla Meta m'a tugu u kɔ pewu, a y'u ka sɛgɛsɛgɛliw sinsin o ko nin kan. Bagabagaliw walima wajibiya wale minnu kun ye ka doni da fanga kan, olu be dɔn o kulu kɔnɔ a ko ten. A ye jalaki nin juguya fana jo jira Stewart Rhodes ka ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ fɛ n'o ye sɔrɔdasi kɔrɔ ye min sin be san 58 la ani a ka nimisibaliya. Kiritigɛlaw y'a sinsin a kan ko i be bagabagali basigilen ni farati jira jamana ma. Janvier kalo tile 6 san 2021 Donald Trump dɛmɛbagaw ba caman tun ye ɲagami ni fariya ko dan wasabulon sigiyɔrɔ la. Tuma min na mɔgɔ sugandilenw y'a ka ɲɔgɔndan Joe Biden ka sebaya semantiya jamanatigisi kalata la. Sɛgɛsɛgɛliw mun kɛra o kɔfɛ, o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 1000 ni kɔ minɛ. Mɔgɔ 300 ɲɔgɔn ɲangirila ka bila kaso la. Minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ fo kana se bi ma. O bɛɛ la gɛlɛman kɛra san 14 ye.